التوحيد. باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. المسائل فيه مسائل، فيه أكبر المسائل وأهمها، وهي تفسير التوحيد وتفسير الشهادة، وبينها بأمور واضحة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا لغمسا سوية هجرية باكلاني كمناني أني بيناني أني ناني شهر الزول قادة نيني هجرية سانكالو تانيكلنا بسوني ودورنا نيلادي نصارو كجاتي بافولا أني مغاني سبا سانكالو دورنا بسوني ومغاني دورنا أمبي دورة مسجد الرجاء وامبو كونو درسوا بالشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أكا كتاب كونو كتاب التوحيد بوندا مناكو توحيد التوسيري أني شهادة لا إله إلا الله فنا التوسيري. الشيخ محمد بن عبد الوهاب نين كتاب التوحيد أدلالين بالتوحيد لإبادة دكا أيرك فويت كتابو ينكونو كما شيت كتابو ينكونو فم مسائل نونو مسائل منون بنا بندل لبا ولود الشيخ محمد بن عبد الوهاب كا كماويه شنو كتابو تو يمبه أباك قرآن آية حديثا وبشيبا دو كبكما قرآن حديثا وبأسارو أيرت تاي مسائل اندرونده أي مسائل منوفو نيمبوندا كو فيه أكبر المسائل أكون نيمبوندا كو مسائل باوبالا مسائل كمبابا ube nimbondala wa hammuha kumme mi hammine do katema beka wa hiya tawsir at-tauhid wa tawsir shahadati wa bayyanaha bi umur wadihatu nusqa udola abafo fihi akbaru al-masail awwaluha tawsir at-tauhid nusqa udola abafo ninchodela ابن سمين تامين فلنيني ولوكو وهمها وهي نسخة دولا أباف أولها نسخة منوناكو أولها وهي توسير التوحيد والتوسير الشهادة أما توفو كافو وثاني وثالث أما توفو وشيمي أفناني وشيمي نتكلني aka kitabu tauhidin sarahu konona kum munna akum masaila bawben nina awwaluha aye folofo mi ama tofo ato aya adade ama fu ninye fulana ninye sabanai kolla nyini emunye alla nyini folo na aye folo yinfo ama to fo la nyini folo na ko awwaluha ka folo yinfo o yayira folo inde ka bona be folo inde masalen belebele banyale de ka bona be kele fulanna ayi reni ka haklina ni ka famu to nyogo na ka istimbatu ke ka tofo kata iyere ka istimbatu ke ale koni yo folo foye iyere ka istimbatu ke ni famu bila ika to istimbatu ka dafa kata
anana nusra mununa na yo folofo na ma tofo ni faida de forala meya akowa hammuha mi hamilendo katima beka wa hiya tawsir tauhid ka tauhid tawsiranye aneka shahadatu wa tafsir shahadati aneka shahadatu la ilaha illa allah ko tawsiranye fa tafsir tauhid la budda fihi min amrayn don naw seminu kasarahu kono nabe min bolo wa qawluhu seminu kunna ko fihi akbarul masail wa hammuha wa hiya tafsir tauhid fa tafsir tauhid la budda fihi min amrayn tawsiri tauhidi ka koro ani tauhidi ka mana ni tauhidi ka tawsiri la budda ko fula al awwalu al bara'atu mimma shiwallahi azza wa jalla wal kufru bi ghayrihi ni ba fi ka tauhidi mana do ni ba fi ka tauhidi sarahu do ko fula nyini nendi fe ka ko fula famu ko fula ka soro iburo afolo ika bariya fengo fenye ala tana de eka bariya ka boama ika kafiriani ala tana tawhidi korofule nende tawhidi tawsiri nende ni mo ko ne tawhidi tigide ema bariya ka bo ala tana ma ima kafiriani ala tana tawhidi tigolo ni nye folo asani isibatu uluhiyatu lillahi wahdahu fulana tauhidi nanko tauhidi tawsirina mana foko fulaka sore bolo fulanna ika ewa minye bato ika sabati ala kelempewe ika batoli sabati ala kelempewe fala budda min nafi wal isbat litahqiq at-tauhid purika tauhidi kake haqiqai la budda fogeni ka sore bolo sabati li ka sore bolo ika bato ge ka bo danfem be bolo ka bato sabati ala kelembewe lianna tawhida ja'alu shay'in wahidan bil aqidati parce que tawhidi munye ka fendo ke kelenye dusukuna sirila wala amal ani barala wa haja la budda fihi min nafi wal isbat awan fana la budda fo geni ka soroye sabati li ka soroye wa aida tuguni فإذا قلت جيد قائم أثبت له القيام ولم توحده به عرب كان نيكو جيد جورا هي جولي سبتي جيد ميما جولي سبتا كلني مغور بشكا جو كفرك لكن إذا قلت لا قائما إلا جيدا من نيكو جو بخا شيتي من جولندو ني جيدي أثبت له القيام ووحدته به ewa iye joli sabati jeydi ani fana iye jeydi kelenye joli la kwa kelempe udiru bo la ilaha illa allah afana mana yowode bato fen site min ka bato ye tiye ni ala kelempe ute iye bato di ala kelempe ma ka bato ge ka bo ala tanabe bolo وإذا قلت الله إله أثبت له الألوهية أبو تشوكو كلندلا نيكو على دي مساي إيه مساي ثبت عليه لكن لم تنافيها عن غيره من مين يبتولين مساي إما جي كابو فموري بولو إما جي كابو فموري بولو نيكو الله إله أثبت له الألوهية niko ala de bato masai ye bato li sabati alay me ima ge kabo fenwore bolo fa tauhid lam yatimu ika tauhid madafa ula ni ala iko ala ye bato fende iye bato sabati alay me ima bato inge kabo mo gore bolo ngode aton ko la ilaha quraka famu kana fo la ilaha illa allah la mabuda bato fente ni ala te kana fote ni ya fote ma cinya fo bato feumbe foy ka fo la ilaha illa allah la maabuda bi haqqi illa allah ube la maabuda haqqun illa allah ala yere ya yira qur'ana kono ko mushriku bato feumbu bolo ani ayawre ko la ko jalika bi anna allah huwa al haqq wa anna ma yad'una min dunihi al batil
ala ko ala bato de tinyai me munum be bato ka far ala kan galon de do qawluhu nako wa tafsir shahadati shahadati hiya ta'biru amma tayaqanahu al-insan bi qalbihi ni Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab ko ani tafsir shahada ni sheri kuma fana tawsiri sheri kuma yeri munye hada madembe fende do foyinne kan min bi dusukun kono dankanya min bi dusukun kono ka foni nenye fa qawlu ashhadu an la ilaha illa Allah ni mugoko ashhadu an la ilaha illa Allah ay an intagu bil lisani mbe kuma ni nenye mu'abbira amma yakinnuhu qalbi min al yaqin wa huwa annahu la ilaha illa Allah ni mugoko ashhadu an la ilaha illa Allah akore muni abe kuma iko mbe kuma ni nenye ka fenfo min dogolem bin bisukun kono min ye ka dankaniya ko bato fensite min ka bato ciene ala kelembewte qawluhum minha ayatul isnaha ninye وهي توسير التوحيد وتوسير الشهادة مسائل فلنا منها آية الإسراء بين فيها رد على المشركين الذين يدعون الصالحين ففيها بيان أن هذا هو الشرك الأكبر منها آية الإسراء معنى أبي مسائل ولا مسائل فلنا سورة الإسراء كآية بين فيها رد على المشركين الذين يدعون الصالحين ala ye bangali ke ola kara du bange mushriku ka bangali ke akono kara du ke mushriku ka munu nu ye mogo nyuma bato ka mogo nyuma wele ku fara alaka fa fiha bayanu anna haja huwa shirkul akbar abi surat al-isra ka ayayin kono ka banganye ko ma nyuma bato ni ma nyuma wele ko fulan ka fo yakumba badiru ani tawhiditeta قوله منها آية الإسراء وهي قوله تعالى أولئك الذين يدعون الآية سورة الإسراء آية لنين الجمعة أنيا توسير درسو تمنى أولئك الذين يدعون كتا آية لبنا فبينا فيها رد على المشركين ألا يبنغلك ولا كاردوك مشركون كالذين يدعون الصالحين مشركون منون نوبة مغيوما ولو بطو وبيان أن هاجا هو الشرك الأكبر ألا يبانغاني فنا ما نيما باتو فلده مو نيما باتو ني مو نيما ولين فلده كو فلان كفو يكم باباديرو لأن الدعاء من العبادات باسكو وللي باتو دي قال تعالى لكو أدعوني أستجيب لكم ألاكو أيم ولي مباو جابي إن الذين يستكبرون عن عبادتي مغمونون بي ويربونيا كبوني ألاك باتوما ni aya laba ala ye weleli ke batode weleli ye batode fadalla ala anna du'a ibadatun ni aya ya iranna kun ni ye fenwore wele ya batode wa illa lakana awwalul kalam munaqida li akhirih ni aya ma tawsiro togola ko yoralna aya laba aba afrowli ma anna akhirul kalam talilu li awwalihi kasoro ayayin laba kuma yin laba ayek sababu de do kuma yin foloye fa kullu man da ahadan khayra allahi hayyan aw mayta ni mugo ye fengure wole minte alay eye min wole ni nyana ba fe nyana ma do na ba ninde laba ube suude do fa huwa mushrikun shirkal akbar atigiye mushriki de mushrikiya min fana do mushrikiya fitinite fulan kafuya kumbaba min battigi labo silamiya kono wa du'a yanqashimu ila salatu aqsam me weleli du'a weleli abetila katatila yoro masaba al awwal folo jaizun weleli donbe o dagara wa huwa an tad'u makhluqa bi amri min al umur allati yumkinu an yadrukaha bi ashiyai mahsusat malumat weleli togo ya folo atila mayro folo e ka danfen wele ka kodo nyina fe ko min ni danfen besala iye ko min nyina fe fana ko min do abeye adonendo
ko min do koy min benje abe kenede ka adonendo fa haja laysa min du'a il ibadati ni woleli ni te wole ko woleli min yebato woleli bal huwa min al umur al jaijatu ni woleli woleli min ye woleli sugu min ya dagara qala sallallahu alaihi wasallam wa ijadda aka fajibhu woleli do delay munye ci don koy balima silama na yi wole ajabi masala ni balima silama do yi wala ko karasa ni dumuni do tobi bonya ikana anka dumuni ke nyogon fe ni nye woleli min ya dagara ube nye woli ma do dila ka mogo wole nanka woli ma do ni nye woleli min ye ci den ko ajabi ni woleli dagara asani an tad'u makhluqan mutlaqa siwan kana hayya aw mayyita fima la yaqdiru alayhi illa Allah woleli tilahiro ma fulanna ika danfen wole mutlaqa woleli mi ka wole tendoro akera sa danfen be anninde la nyanama de wa uba sudo iye fendo nyina fe fana woleli min fana do iye fendo de nyina fe femmi ni danfen shetola oye ala kelempe de kabarai eye fendo nyini danfen fe akasora be nyin ninna yira nyanama do obi asudo ne ye fendo de nyina fe femmi te danfen baraye ala de kabara yoye fa haja shirku akbar o weleli shugo o ye fulanka fu yakumba bari masala misalila ya fulana ajala ma fi batani imrati jakara misalila ni nana mogo dola ko woli jude do obi mogo nyuma de do amasa yerede anyana mado wasigile inana ma iko karasa ne ka muso kono mado demmi benka muso in kono akecheye hada maren bare ni nyewa ni nye fulanka fu yade hari na tigibe hayyade nyanyana madere ni taran ni fo kan nyinafe iye fulanka fo yakumba bake parce que ye bara nyinafe bara minti ale shekola ala de tade we abo to kele ne da na shigi tigi sudo de mo nyuma abe kaburu kono e tari son soro ka kaburu la ko karasa masina na mun so kono mado demmi ba kono akono mado demmi ba kono ake cheye wole jude ye mabade mo nyuma de ye ashebe ni na fulanka fa de ni wole su ni nyam misali yawde no go fa wuyede masala karasa garjage donna ni tara wole jufe mo nyuma fe ko aka garjage doyla ka garjage do mo la kike garjage tige wote mo bolo fulanka fo yakumba badu asudu abaka kaburu kono e tara nyongire katigi sonsoro ko aka garjage doyla ye fulanka fo yakke ube dende tibolo ko aka dendima ye fulanka fo yakke ni nye chogo ya fulana asali su sabana an tad'u makhluqan mayyita la yazibu bi wasaili alhishiyati almalumatu fa haja shirku akbar aida chogo ya sabana e kata danfe mole me danfe mindo asula made do abaka kaburu kono iya wole ni sirawye iya wole alete seki jabi mina munun dirama ni hada madin bi nyana mayala mina munun dirima ni be kuma menay ni be jabali kenay donc iya awole ni o mina unye me ay ba do cho atese ki jabi inya fulanka fo yakumba bade ale ba ka kaburu kono karasawo abese ki jabia ka wele na toy abese ki jabiwa aba mewa abese ki jabiwa ni nya fulanka fo yade ni tara su wele damfen su wele ni atese ki jabi ni aka mina unye mina munun donen do nu bala atese ki jabi nu ye itara awele nu odeye iye fulanka fo yakumba bake tuguni ni ekuma na fe ka ke kuma ba mede ni ekuma na fe ka ke kuma abeshe ka to kaburu kono ko e jabi ni weleli fana kasuru sudo fana ni weleli fana fulanka fo yade do ni nye masaila fulanay donc ni ya iranna ni masaila min fulen ni nye ewa aya min na suratul isra kono ya iranna ni ye ma nyuma mbato anyana mado yesu dudi bay anko duawu ye chogo ya fula duawu li ibada o duawu masaila duawu li ibada munye mo nyuma nyana ma etara suduri biaye ube ye kantigeli kai ube ye dafalen kai ye fulana faralaka tele ninde duawu li ibada duawu li masaila mo nyuma do
ashigile e tare ko karasa denten ne bolo dendin nema karasan kam muso kono ma do demmin ba kuna ke ceye iya fulan ka foyaki suratul isra'i ka aya yodo yiranna konni mugo ye ma ba ma nyuma ni fula dola kire duawul ibada duawul masaila ni ya kaya anyana mayare iya fulan ka foya kumba bake ni ya kaya sude iya fulan ka foya kumba bake bolendo silamiya kono ومنها آية البراءة بين فيها أن أهل الكتاب اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله وبين أنهم لم يؤمروا إلا بأن يعبدوا إلها واحدا مع أن تفسيرها الذي لا إشكال فيه طاعة العلماء والعباد في المعصية لا دعاؤهم إياهم. ومنها آية براءة مسائل سبنا أبن مسائل كون مسائل منبر نبوندا لبنا سورة براءة كآية وفناي توحيد التوسيرانية كلا إله إلا الله التوسيرانية بيان أن أهل الكتاب سورة براءة كآية ويا بانغاني كو كتاب الدنكم يتغجوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله كو يو كدوني كبغو منا أنو كبتو كلا ويو منا كو كألاي كألاتوي ويو منا كو بتو كفر ألكا وبيان يا بانغاني بأنهم لم يؤمروا إلا بأن يعبدوا إلها واحدا ala ya banganye suratul bara ya aya kono bara'atu aya kono ko le may yahudani nasara nyamarani foye fuka ala kelemte wude bato ma anna tawsiraha kafaraka suratul baratu aya in tawsiri alladhi la iskala fihi akat tawsir min nyagambi taala tatul ulama wal ubadu fil mashiyati ni mo minye doni ke bagaw ani bato kelaw nu tuguru ko ku bato ala sosola suratu baratu ka ayay mana ye ode ni doni ke baga ube bato kela ni tugura ko ala sosola la du'auhum iyahu ibatoli tede komi ka sujudu bunye ubu kunwele o tede parce que ni aya tumami tide nya fo dibu ne hatimi koro o yasob yahudadu mi atubira ko tide antuntu batore antunte sujudu bunye antu welante fe nyinu fe anka doni ko nan ka batore tide ko yala nu aw ka bato kelawun aka doni ko na ka bato kelaw nu ye fendo la daga alaye mi haramu ya aw ta la daga no fewa nu ye fana fendo fana ewa haramu alaye mi la daga aw ta haramu ya no fewa a kwantum bokede ciden ko de batole suratul baratu ka ayat tawsiri shikate minna nyagambite minna akorote ko tumbe ewa doni ke ba nunum batode akorote ko tumbe batokela nunum batode ala yuke mushriku ye doni ke ba ka batoluni ka pemina ka tugu ko la sosola ukera mushriki ye ode kama buno semino bena kumandi na konni bena prepare latige adamana bonda la nyefe wori ato wa qawluhu akabete ka korosilike folo mba damina matinu de mamru ibn habu yemmi fo mba damina de la ko fawye o ko fembe sagi kana no seminu tama pura kana to kawmina qawluhu wa minha ayatu bara'atu ni muallifu ko suratul bara'atu ka aya benni mbonda ni masaila kono bayyana fiha anna ahlal kitabi taqaju ahbarahum ruhbanahum arbaba min dunillah ala ya bange ko yahudani nasara uyu kabbato kelaw ulu kadoni ke bawnu kabbato kelaw mina kuke alayka alatwe wa haja shirku ta'atu ama sar tawsiriye wa haja shirku ta'atu uba fonni made ko shirku ta'atu mana doni ke bagado ko nebe karasade ko na yefe ngo fe fo delila balaw delata law nebe alede no fedro iba fonni de mashirku ta'atu ubi karasa mugo nyuman do chogo mi batokela do chogo mi no ye min fonne ye hari ni delila jele mbangira ne ko ala tate ciden tate ne bale de ko ba fonni mare ko shirku ta'atu afana ni shirku li ibada intekelenya mi fulanka fuyade do katugu mugo ko ngalonna uba fo de man ko shirku ta'atu mi akado yire ba do ngalondo nonu bena prepare latigi
parce que shirku ta an fule Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba tafsirani ni doni ke baga do ye fendo haramu ya e ya haramu ya doni ke baga nofe mais ate dusukun kono ko haramu de do mais iko karasa de ya fo ne yere ko ni bado ni nye haramu de mena tebbe mais ne karasa ko dagalendo ne be karasa de ko mba ke anofe e ya haramu de ken ni nye mais te mushriki akan ni ro fama bena pervelati nyefe ite mushrike ni yorola me ya tugura ko ngalo minna ye haramu ke ye junubu ke ni bato kela doni ke baga aye fendo la daga e yere bado cho haramu de do e ya la daga nofe ite mushrike na ye fendo haramu ya e yere abiddu sukun kono de karasa pule kam min haramu tinya tala de halala de do o de biddu sukun kono me yitugura ko na tabe yitugura ko haramunna iye haramu de kete mushriki mais ibe ke shirku ta abi soro yoro juma ala yenni haramu ya karasa ko halala do e fana ko hari ni ala ya haramu ya ni karasa ko halala do ne bolo halala de do tellement ke karasa ke halala hari ne bolo halala de do ne ma ko tala ka haramula ne fana ya ke halala ye hari na ya surala ya haramu yen ni mini dusukun kono kera mushriki ikera mushriki donc nunu be farampancha ni to da labina nyofe wa huwa bi tawhid urububiyya ali sagu min tawhid uluhiyya bo shirku ta'atu alen noro lembe tawhid urububiyya de kateme tawhid uluhiyya ka mana aleni abedo tawhid urububiyya de kono shirku ta obedo tawhid urububiyya de kono kateme tawhid uluhiyya ka لأن الحكم شرعيا إن كان أو كونيا إلى الله تعالى فهو من تمام ربوبيته parce que kiri akera sariya kiri de akera kiri minni la tige de kauniya de wa nunu ube sagi kata alaka ewa masaya ana kadali da fali de ma mana shirku ta obedo tauhid rububiyya de kono otedo tauhid uluhiyya kono qala ta'ala lakum masamin kurtalenu wama aqtalafutum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah ala kunna ye nyogon soso fengo fenna ako kiri sagi kata alama wa qala ta'ala ko lahul hukm wa ilayhi turja'un ala ko kiru bebe ala de bolo abebe sagi kata ala de ma wa shaykh rahimahullah ni shaykh jondo muhammad ibn al-wahhab ako shemin ko shaykh ala ka nema jala shirku ta'atun min al-akbar ako aliye shirku ta'ayi ayake ya fulanka fuya kuma bade Sheikh Muhammad ibn Wahhab aliye shirku ta ayake fulanka fuya kuma bade wa haja fihi tafsil amaye akomme faramfanshiya benni nasa wasayati insha Allah fi babi man atal umra wal ulama fi tahlil ma harama lahu bil aksh Sheikh Muhammad ibn Wahhab shirku ta ni tara leka bonda aleka masaila don chogola shirku ta beke mushrikiya de chogo bela fulanka fuya kumba bado me bunu semino ko faranfansiya bala de faranfansiya yi ako abena ni ala sonna bonda min dilana ko ni mo min nyema batu ube niye e wa doni ke baga batu ala ye ala ka haramulime ala ye mi haram doni ke bado ya haram nyema do ya haram e ya haram na nofe ala ye minke halalai doni ke bado ya haram ube nyema do ya haram nofe ube ala ye minke haramu ye doni ke bado yo ke halalai nyema do yo ke halalai ke halalai nofe ni o bonda nana ni yoro faramfansha be abenaye komi nya faye chogomi Muhammad ibn Wahhab kun kan masaila don chogola alayya ke shirkul akbaru de me tafsilu bala nya faye chogomi abonda bena dama nan sera abonda la faramfansha min bala obefo aha ومنها قول الخليل عليه السلام للكفار إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فاستثنى من المعبودين ربه وذكر سبحانه أن هذه البراءة وهذه الموالاة هي تفسير الشهادة أن لا إله إلا الله فقال وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون ومنها قول القليل عليه السلام نما سيلو أبو كنو
ala teri ibrahima ka kuma ala ka kisibaka lil kuffar ibrahima ya kuma min fo kafiru ye innani bura'u mimma ta'buduna illa alladhi fatarani innani bara'u innani bara'u mimma ta'buduna illa alladhi fatarani ne bari lembe fen aw be fen wo fen bato mbari lembe ka bo bema fo masam nyanda fastasna min al ma'budina rabbahu ibrahima bato fewunya aya tigi ala ayo damana bo bato fewun tola abi bato mbari lemba bema fo masam nyanda وذكر سبحانه أن هذه البراءة وهذه الموالاة هي توصير شهادة أن لا إله إلا الله ala ya banganye o aya kono ko ibrahima ka bari limin fuleninye ana ka bishi limin fuleninye alala kul la ilaha illa allah yere koro yode la ilaha koro munye ika bari ka bobbato fen bema bato fen munum be bato ka faralaka ika bari ya kabulu bema bishi nyogonya ika do yoro juma illa allah ika bishi alala iki ka ko bishi alala o aya min fuleninye la ilaha illa allah koro o aya do yo iranna ibrahima ye bari min ke o ye nafuye ibrahima ye sabatili min ke o ye isbatuye wajalaha kalimatu baghiyatu fi aqbihi la'allahum yarji'un ni sheri kuma min fulani nin tauhid kuma min fulani la ilaha illa allah alayin ninke kuma ye kuma mi na ya to ibrahima kofe puru ibrahima kajuriya ani manto ka sagi katama akroma wa qawluhu wa minha qawlu al-qalil alayhi salam lil kuffar innani bara'u mimma ta'buduna illa alladhi fatarani fastasna min al-ma'budina rabbahu bato few na ibrahima ya tigi ala ewa sugantiya kabo ula fadalla haja ninye dalula iranna ala anna tawhid la budda fihi min nafi wa isbat ninye dalila iranna ko tawhidi la budda fo few fula de kasaro tawhidila geni ani sabatili albara'atu mimma shiwallah finwo fenyi ala tanayi ka barika bola wa ighlasul ibadatu lillahi wahdahu ikabbato kala sha ala kilemtawye tawhidi fulaw koro finwo fenyi bato fende nabe bato kafara alaka eki bari abema iki kabbato be kala sha ala kilemtawye وذكر سبحانه أن هذه البراءة وهذه الموالاة ألا يا بانغاني كو إبراهيم كباري لمن فلنيني أنا كبسي نيغونيا لمن فلنيني هي تفسير شهادة أن لا إله إلا الله قول لا إله إلا الله كرف لأودي كو تفسير يأودي فقال وجالها كلمة باغية في عقبه لعلهم يرجعون وهي لا إله إلا الله وجعلها كلمة باغية في عقبه لعلهم يرجعون ألا كم بجمما لا إله إلا الله ألا لا إله إلا الله كما يكاتو إبراهيم كوفي وهي لا إله إلا الله فكان معنى قوله إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني هو قول لا إله إلا الله ni إبراهيم كو أو نباري لم باباك كفي منم باتو كفرالا كمباري لم بما ewa nin ala kelempewte masami nyinda nin kuma min fulani nyire ninde ye ko la ilaha illallah la ilaha illallah ye ninde amana na koro ninde ومنها آية البقرة في الكفار الذي قال الله فيهم وما هم بخارجين من النار ذكر أنهم يحبون أندادهم كحب الله فدل على أنهم يحبون الله حبا عظيما ولم يدخلهم في الإسلام فكيف بمن أحب ندا أكبر من حب الله وكيف بمن لم يحب إلا ندا وحده ولم يحب الله ومنها آية البقرة في الكفار أبي مسائل نونكونو
آية من بسورة البقرة لنا نكافر ككباريالا قال الله فيهم وآية دم دون على يفو كافروك أكو آية نونو لبنا وما هم بخارجين من النار أكو تبوتا سمكنو وآية ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا كتال لبا أكمبو يرودما ذكر أنهم ala ya fo ko mushrikun fule yuhibbuna andadahum ka hubbillah kubu kabbato sun kanu ko mu be ala kanu cogomi fadalla ni yeddelila iranna ala annahum yuhibbuna allah hubban ajima o yeddelila irana ja mushriku be ala fe u be ala fo e ka ala kanu kabbo fana parce que mushriki ba ka bori kanu cogomi be yire mogo yere faga aka bori kama mushriki akabbato fa be sheki faga kama oye kanun dande de me ala ko mushriku bu kabbato fe kanu chogo ku be ala kanu chogo kelena donc ne ya irana ko mushriku tumbe ala kanu kojugo me wala mu yadkhuluhum fil islam me wala kanu ba min fulani nye amu la do islamia kono o kala kanu tum kabbo parce que ala ko be ala kanu ko min bu kabbato fe kanu chogo mi waya irana ko ala kanu tum kabbo me unu ka ala kanu bonya min fulani nye amu la do islamia kono de fa kayfa biman ahabba nidda akbar min hubbillah bo mugo ka kibariya be ke chogori mugo min ni aleye akabbato fe kanu kateme ala kade ayen nonu famude munu nye ala kanu ukala kanu kabbo ube ala bato fe kanu chogo ube ala kanu chogo da mu la do islamia kono bo emimbe ikabato fe kanu kateme alaka ede tabe sheke la do islamia kono wa kayfa biman lam yuhibbu illa nidda wahdahu sabana chogo di mugo mi mafoy kanu yere na kabato fente wala mu yuhibbu allah ma ala kanu yere obeke chogo di wala sabade do ninye akabato fen kanu chogo ya ala kanu chogo la kele fulanna ale ya akabato fen kanu ya ala kanu me ya akabato fen kanu kateme alaka sabana ale ya akabato fen doronde kanu ma ala kanu yere ewa nunu sababe ala ko nunu te botta suma kono no be ka men ka jugunu be laba mi ale ya bato fen doronde kanu ama ala kanu yere o de taka jugunu beye me ube nunu sababe ninja makulu sababe ala ko abebe de jannaba tasuma kono la gara wute bo fana akute bo donc ambeta no semira rahimahullah ako o minha anto de la qawluhu minha ayatul baqara fil kufar alladhina qala allah fihim wama hum bi kharijin minan nar فجعل الله لمحبة شركا المحبة شركا إذا أحب شيئا سوى الله كمحبة الله لو سمينك رحمه الله أكو ألا ياك فجعل الله المحبة شركا ألا يكنو كن فلان كفوياي مانا نيه فيموري كنو كمي بي ألا كنو چغمي ألا يوك فلان كفوياي فيكون مشركا مع الله في المحبة ibe ke mushrikiye niye fen fara alaka kanula ibe ke mushrikiye mana fen wore kanu ka fara alaka mushrikiya wali haja ninde koso yajibu an takuna mahabbatullahi khalisata la yusarikuhu fiha ahadun ninde kosa wajibira anka ala kelem pewde bato ay anka ala kelem pewde kanwan dusukun kono anka na foy kanwan dusukun kono kafara alaka an kana foyi kanu an dusukun kono komi an be ala kanu cogomi ni wajibilen ban kan nin dode an ka ala kanu kalasi an dusukun kono an kana fen wure kanu komi an be ala kanu cogomi hatta muhabbatu rasul sallallahu alaihi wasallam hari ciden kanu an kana ciden kanu ni ala kanu ke kelanyan dusukun kono de an be ciden kanu me ala kanu de ka bonya an dusukun kono ka teme ciden ka hari mugo yi ciden kanu togomi iye ala kanu tawla ka ciden kanu ni ala kanu kera kelenyi biskun kono doriye fulana farala falawla annahu rasulu
ma wajabati ta'atuhu ni ciden tunte cidenye na altumakala ka cidenye aka bato tunte wajiban kan wala mahabbatahu aka kanu tunte wajiban kan illa kama nuhibbu ayyul mu'min antum ba kanu de do na tumake cidenye aka bato tunte wajiban kan aka kanu tunte wajiban kan antum ba kanu ko mu'minu to de doro akanu be kambolo ko mu'minu to de doro wala yamna'u lil insanu min al mahabbati me nin tabali fana ko hada madente fenwure kanude ballahu an yuhibba kulla shay adagara hada madenka fembe kanu kal waladi adagara kika den kanu wa jawjati adagara kika furmuso kanu walakinni la yajala zalika ka mahabbatillah aya famu me kana fenwure de kanu ki dusukun kono ko me ala kanu chogo ci dembe kanu ibi den kanu ibi muso kanu ibi teri kanu ibi kanna folo kanu me kana fen de kanu dusukun kono komi be ala kanu chogo ala ka kanu de ka ken nimbe sanfe wal mahabbatu laha asbabun mutaalliqat kanu fule sababu bala dilo fe bala fana wa taqtalifu bi ikhtilafi mutaalliqha kanu be bonyogon koro nu ka dilo fe unye kama anna al farahu yaqtalifu bi ikhtilafi mutaalliqihi abe komi ni sonjia fana nu be e wan nu sonjong fana te kelenye nu ka dilo feunye wasibabu anu ka sababu ye chogomi fa inda ma yafrahu bi tarabi haja laysa ka farhi bi zikrillah wa nahwihi mugomi donkili ni mijikin nu ulu kera ebe ni sonjia nu ye ani mugomi be ni sonjia ni ala ko sumaye ni sonjia fulay kelenyewa nin kanu fulay kelenyewa mugomi ni alaye e wa mijikime donkili ayame abe ni sonjia ani mogo min be nisondiya ni jikiru fori ala kosumaye ni nisondiya fula ye kelenye wa u te kelenye parce que u ka dilo fe u te kelenye nin ka nisondiya dilo la fen haramu yelen de la nin ka nisondiya dilo lo bato de la hatta nawil mahabbatu yaqtalif aw har kanu yere noni yawte anta mina qala al muallif فكيف بمن أحب ندا أكبر من حب الله فاجك إلا الله حتى نوع المحبة يختلف وهر كانوا يركنون يوتكلني يحب والده ويحب ولده وفرق بينهما كانوا يرك كاليته وتكلني مثال لا ابي كبانغ بغافي ابي دنفه يالي كبانغ بغا كانوا يبولو اني كدن كانوا بولو كلندوا فرق بني نيغونچه يكبانغ بغا كانوا ني كدن كانوا فرق بي ويحب الله ويحب ولده ibe ala kanu ibe den kanu walakin bayna al mahabbatayn faraq me faraqu be kanu fulani nyogonje ebe ala kanu ibe den kanu me kanu fulani nyekelenye wa utekelenye fa jami'ul ma'mur al batinatu fil mahabbati fa jami'al ma'mur al batinatu fil mahabbati fingo fenye ko de ko munumbe hada maden kono ubebe kanu de kono والفرح والهد فجميع المأمور الباطنة في المحبة والفرح والهجن تختلف باختلاف متعلقها في موفين يكون دي نكوننا كون دي كانوا نسونجاو نسونغاو نونون تكليني نو كد ديلو فيني وتكليني نو كد ديلو فيني وسياتي ان شاء الله أكو أبنا ني على سنة لهذا البحث مجيد التفصيل عند قول المؤلف أكو ني على سنة كن نمبوندا نكو من فلن نيكو فران فانشيا بنا نينا كم مؤلف كما يرولا الشيخ محمد بن وهاب كما يرولا نابا ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا ni aya fana abe fo nyefe tuguni bonda werela akon nan sera o bonda yorola nin kanu kalite munun fulen ninya anu noni ya fulen munun fulen ninya ko faran fan shawure bena kyala min nin ga anta inte kelenya aha tumbe mambe au penata ya
الرابع يجب نعم سيري الله رازق ne nunu fo sarahu inde kono an kata ne nunu fo ومنها قوله من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله وهذا من أعظم ما يبين معنى لا إله إلا الله فإنه لم يجعل التلفظ بها عاصما للدم والمال بل ولا معرفة معناها مع لفظها بل ولا الإقرار بذلك بل ولا كونه لا يدعو إلا الله وحده لا شريك له بل لا يحرم ماله ودمه حتى يضيف إلى ذلك الكفر بما يعبد من دون الله. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم أقوى بمسائل ولا تيدن كما لك تنونا كشباك من قال لا إله إلا الله تيدن كو كوني مغمين كو bato fensite min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ wa kafara bima yubadu min dunillahi minnu b'a kɛ ka bato ka fara ala ka i kafira ni olu fana ye harama maluhu wa damuhu wa hisabu ala allah i ka joli i ka nafolo minali haramuyara i ka joli bɔni haramuyara e ka korosiri bɛ i ni ala de cɛ a bɛ ala de kan wa haja أكون نفلد من أعجم ما يبين معنى لا إله إلا الله كن نفهم بعد فهم من لا إله إلا الله معنى بانغاني أفهم بعد ديني فإنه لم يجعل تلفظا بها آسما للدم والمال هذا ما دينك لا إله إلا الله فويدا لا دروكا فوني نيني كيدي مو كده كو أبي جولي تانغا أمو كي كو بي كان نفلو تانغا فلو ka kuma ni la ilaha illallah ye ci don mo ke fenye folo ko yi joli tangara naye i kan na folo tangara naye bal wala ma'rufatu ma'naha ma lafjiha bal har ni la ilaha illallah mana yindo ka fara kuma yinka wa shimi joli tanga folo umi kan na folo tanga folo ayen nin fam la ilaha la folin dala ci de mo ko bi joli tanga folo bi kan na folo tanga bal ni la ilaha illallah mana do ka fara akoro folika otika joli tanga folo de otika na folo tanga bal wala iqrara bi jalika ani fana hari ni jora ni nay sonna nimma ni shiti ka joli tanga folo de atika na folo tanga bal walau kaunuhu bal wala kaunuhu la yad'u illa Allah wahdahu la sharika lahu aw akubali ولا كونه لا يدعو إلا الله وحده لا شريك له أني فانا نيتهاري فوي ولا يتاكي كفوي باتو كفار ألاكا جنيغنتي ألا منا بل لا يحرم ماله ودمه حتى يضيف إلى ذلك الكفر بما يعبد من دون الله فوي كفار كدي ككافرني فين منو بي باتو كفار ألاكا فوري كفار لا إله إلا كمينه ni la ilaha illa kuma fora dala i joli matanga i ka nafolo matanga folo de fo i ka fara ka de ka kafira ni fen wore munun be bato ka fara la ka kele la ilaha illallah i amana don ka fara akuma ka fora i bolo i joli matanga hari bi nafolo matanga hari bi fo i ka kafira ni fen de munun be bato ka fara la amma ba hari bi de ni ala kelem fen bato je nyogonte ala minna hari bi joli matanga ka nafolo matanga foi ka kafira ni feunde munum be bato ka fara alaka ayen nim famu ngode ya to an ko tauhidi famuli ka gele koy tauhidi foi mangele nay en ko cide nya santani sabaka doronde la santani saba aya ke de tauhidi aqida inde ka kene ya fulo bon ni nyem Cheikh Muhammad ibn Wahhab tayyib أيوة قوله ومنها قول النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله إلقي كتا حديث الله بما إجا
fala budda min al-kufr bi taghuti wal iman billah. Donc ciden ka kuma min fulen ni nya yiranna ko la budda ni hada madenye la ilaha illallah foi dala foi ka kafira ni taghutu yede kallimana ni ala kelemte wude. Qala ta'ala lakum masamin qurtalinu faman yakfur bi taghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al-usqa. Ala ko ni mo min kafira ni taghutu wuye illi manani ala kelemte wuye ko ye jurum mina danna yabe jurum min ka ko atetike fo akilla shari jannama. Aya ka mafhumudu ni mogomi ni ema kafira ni taghutu wuye illi manani ala yede ni ma kafira ni taghutu wuye jurubi bolo juruti bolo la ilaha illallah niya foidala ya mana do ye ala kelempe bato hari bi eko ewa mushriku bu ka mushriku ya mina ko basitu fana tala ay fubida fa ko de fa ni she banye islamiya la bamuru bambolo ni ma kafiriya ni iye nimbeke ye la ilaha fo ya mana do ye ala kelempe bato ne eko bato fe ngure munumbe bato ka farala ka nema bawlu fana mai kanka ji kunkulo kanka ji ka boyla i joli matanga i kan nafolo matanga mana i fagali dagara i kan nafolo mina li dagara silamaw ye a dagara silama nyema ki faga a dagara ki kan nafolo mina nimbi bo fagali la nimbi kan nafolo tanga o yede i ka faraka i ka kafira ni bato fembe bato bato ka farala ka o kafira no be qawluhu wa kufru bima wa kafara bima yubadu min dunillah ay kafara bil asnam ikafira ni boli wuye wa ankara an takuna ibadatu haqqan iyan nankariya iko boli bato iyon nankari ko cinyate fala yakfi an yaqulu la ilaha illallah wala a'budu sanama budon semin ko te wasake de e ka fo ko la ilaha illallah fo nete boli bato akon ninte wasake de bal la budda an yaqul al asnam allati tu'badu min dunillahi akfuru biha wa bi ibadatiha foi ka fo ka faraka de boli munum bake ka bato ka faralaka ni be kafira nu ye nde kafira nu batoliye foi kan ninde fo ka faraka men ni la ilaha doronde foi dala abe eddu sukun kono minye ewa boli munum be bato ka faralaka ima kafira nu wulu ye dusukun kono o ka bato ima kafira ni dusukun kono ite muslime ite silama ye kafiri de فلا مثلا لا يكفي أن يقول لا إله إلا الله ولا أعبد اللات ولكن لا بد أن يكفر بها أكون مثال لا تفله ni eko la ilaha illa allah iko iyo fo dala iko bato fensite min ka bato yindi tiani ala kelempe wute e wonte la ta bato fana ninte wasakede la budda an yakfura biha fo ka kafira ni la ta ka bato yede masala mo be se ka fo nete la ta bato mi la ta bato la min be la ta bato neta balitala ne bola fana be afana ba ta de ka ba ka sira de ka ite silamai la budda ka kafira ni la ta yede wa yaqulu inna ibadatuha laysat bihaqqi ikafo la takabbato min fulenye cinyate wa illa kana muqir bil kufr nimo ke abe ko me kafiriya sabati nima fu la takabbato cinyate i abe ko me kafiriya sabati famana aradiya dina an-nasara dina yadinuna allah bihi fa huwa kafiru ni mo min jenanaye kun nasara dina fana ye dina de nulu fana be ala bato na ye iye kafiri de ni mogo man nasara kafiriya ye kafiri de ni kun nasara u fana be dina de la u fana ka bato cogo de ninye iye kafiri لأنه إذا سوى خير دين الإسلام ما الإسلام فقد كذب قول الله تعالى بس كيف هذا ما دين فله ني أي دين ورني سلاميا دينا ككلني يألا كأيا قالون تريا ومن يبتغي خير الإسلام دينا فلن يقبل منه على كل سلاميا دينا تنا ني مغو كوي بودي ني دوغو كولوكا كوكي دينا سباتي لني على تومينا يه wala ninka famude ewa jamana in fana kono
ka sunna ni bidia fara ɲɔgɔn ka jamana in tɛmɛn'o kan dɛ olu ko sisa de mushrikiya ni tawhidi u y'o yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan ka kafiriya ani silamiya fara ɲɔgɔn kan ka munafaqiya ni muminiya fara ɲɔgɔn kan o de kɛra jamana in kɔnɔ sunna ni bidia kɔni ka fara ɲɔgɔn kan u tɛmɛn'o kan ni mɔgɔ bɛ taa sigi de kerecɛw u bɛ e ka kɛnɛ kan kafirinw wɛrɛw u bɛ ka kɛnɛ kan e ma ban nin si ma ko e bɛ o bɛɛ kɛ kelen ye o bɛɛ ye kelen ye e bolo i ma ba si ta ma e ye silama de wa ka sunna ni bidia fara ɲɔgɔn kan jamana in tɛmɛn'o kan balawu belebeleba de bɛ nin jamana in kɔnɔ min bɛ dɔɔninkɛbaaw kan u ka jɔ dɛ ni dɔɔninkɛbaaw ma jɔ jamana in an jɔrɔlen do koyi wa in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum summa la yakuna musalakum an bɛ sira la kana ko kan na jamana in kɔnɔ koyi min bɛ nin jamana kɔnɔ sunna ni bidia farala ɲɔgɔn kan kafiriya ni silamiya ka kɛ kelen ye tawhidi ni mushriya ka kɛ kelen ye munafiqiya ni mu'miniya ka kɛ kelen ye ka bɛɛ kɛ kelen ye tana si tɛ ka silama kɛ ka kɛ jamana kɔnɔ tana t'i la ni mɔgɔ min ko tana bɛ ne la kɛlɛ bɛɛ bɛ wuli k'e de sɛgɛrɛ juguya bɛɛ bɛ de e kan kɛlɛ bɛɛ bɛ e de ka jamana kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ ko ninnu ka bɔ ɲɔgɔn na sunna ni bidia ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u ka faranfasiya an ka sunna fɔ n'a ka delilu a dama an ka bidia fɔ k'a lagosi k'a ko karin k'a jɔ a dama an ka muminiya an k'o fɔ k'o bange k'a jɔ a dama an ka kafiriya bange k'a jɔ a dama an ka shirku bange k'a jɔ a dama an ka tawhidi bange k'a jɔ a dama u ka bɔ ɲɔgɔn na u k'o de ma ko dictateur ko a ka kuma cogo man ɲi ko a bɛ bɛ kafiriya a ye bɛɛ kɛ biriya mɔgɔ ye a ka wajuli bɛ tɔgɛrɛ mali a ka wajuli bɛ mɔgɔ kɛru mɔgɔ min ko ninnu ka bɔ ɲɔgɔn na jamana kɔnɔ gɛrɛntɛ bɛ e de nɔfɛ kɛlɛ bɛ e de nɔfɛ ko i m'a ye i b'a kɛ k'a gɛn misiri fila la ko hali misiri fila bɛɛ k'u y'a kɛ Allahu akbar wallahi ne nisɔndiyalen don nin ko ninnu na cogo min ala b'a kɛ ka nabi ɲumanw ka titiri di ne ma kabako dɔ kɔ u t'a dɔn kabako de don Selemani yɛrɛ delila k'o fɔ a ko mɔgɔ o mɔgɔ n'e bɛ jama cɛ la musiriki jama bɛɛ bidiya jama bɛɛ munafiki jama bɛɛ ko tɛ e nɔfɛ si ka yɛrɛ la e ye karamɔgɔ ye e bɛ jamana kɔnɔ musirikiya b'a kɛ ka jamana in wuli bidiya b'a kɛ ka jamana in wuli nkalon b'a kɛ ka jamana in wuli e ye karamɔgɔ ye e bɛ kutubaw kalan e bɛ wajuli kan juguya ma ta k'e sɛgɛrɛ kɛlɛ ma ta k'e sɛgɛrɛ e ma kɔrɔfɔ nkalon ma da e la i tɛ foyi la i bɛ hadamadenw ni dungo fɔli de la i ka pɔsu kama mɛ diina kɔni tɛ diina kɔni tɛ ni karamɔgɔw bɛ diina fɔ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ kɛ nin cogo la sunnamɔgɔ fɔlɔ minnu tun bɛ nin jamana in kɔnɔ cɛkɔrɔba minnu tɛmɛna i tun man ca mɛ u jɔyɔrɔw ka sunna kan ala ye dɔɔni fitinin min kalifa u la u jɔyɔrɔw ka sunna kan u ni mɔgɔ si ma ɲagami ɲɔgɔn na ala ye bidiya mɔgɔ ni kafiri minnu tun bɛ jamana in kɔnɔ munafaga bɛɛ siran'u ye mɛ tuma min ni dakatiri kuraw nana majɛsitɛri kuraw nana nin kalan kuraw na kiriji dɔ de arabu kanfo cayara u y'a bɛɛ kɔlɔnjɔ k'a bɛɛ nɔgɔya k'a bɛɛ ɲagami k'a bɛɛ nɔgɔya tɛ ka diina bɛɛ kɛ nɔgɔya ye tɛ n ko hali ni anw ka kɔ fɔra karamɔgɔ dɔ ye sunna karamɔgɔ de an bidiya karamɔgɔ ta kɛ kanw kɛlɛ o minnu b'u danbe ka taa sunna ma de b'a kɛ kan kɛlɛ n ko n'an ko a kɔ fɔra u dɔ ye u b'a fɔ n ka dictateur do sa ale ye dictateur de sunna karamɔgɔ yɛrɛ de anw tɔgɔ ye o de y'u bolo ka ala ta fɔ ka bange tawhidi fɔ ka bange ka ewa sunna fɔ ka bange ni o de b'a kɛ dictateur ye an ka kɛ dictateur ye fɔ ka taa sa ni sunna bangeli tawhidi bangeli ka bidiya ko kari ka kɛlɛ ni o de b'a kɛ dictateur ye an ka dictateur ya fɔ ka taa sa hijibiyaw de ka baara ɲini u tɛ foyi la jamana in kɔnɔ olu yɛrɛ de b'a kɛ ka sunna sen bɔ a kɔrɔ hijibu man ɲi dɛ olu de bɛ ka jugu sunna mɔgɔ ma ka jugu sunna kɛlɛli ma ka tɛmɛ bɛɛ kan mɛ an bɛ min ɲini ahali sunna wal jamaa la faamu salafu sali jamana kɔnɔ jamana kɔ kan mɔgɔ si kana découragé dɛ nin diina an jɔlen b'a kan dɛ
an jolen bakare an ka sheko da maira sunna mo lesa min simata hali sunna at-talawun koloru chaman tigini nosiya sunna mo kata man sete ni sunna mo ko kuma fola de ube koloru chaman tigide sunna mo ta ya daire la ta sunna min simata hali sunna ta sunna mo kam ma kutu ta kam ma kutu laje sunna kitabu kono sunna mo kam ma kutu te talawunu ya do boso uma bo taka ku boso sunna karamogo do u ye bosoli kala de bilala nyanama ya ka boso atumbe munfo kana fil kitabi kana jalika fil kitabi mastura aboso to tumbe ninde fo kana jalika fil kitabi mastura shiyawu de ye bosoli kala bilala natara qissatun ajibatun li Sheikh Abdullah al-Bukhari na tara nin fanata abin nin kisa fawo ya kaseti kono kisa yi jaman min be ube kaside ni na chain to ko min bosora shiyaw ulu de ya boso pasiga ko de ko shiyaw fulede ku ye ciden ka dina cinya ka dinan ciden ka dina yelema ko mo min ni binye tambi bolo konon to imbe fili shiyaw ma tanna ika fili wula tuguni ni ma fili wulu la ika fili urume wuna tuma mi shiya ya mina ka do kasola min tumbe nyema ya la shiya de do fanga bola ya mina ka do kasola aya nyininka akonyame ke eko ni binye tambe mugo min bola ka kononto fili anka ko ewa tanna ka fili urume wuna akomma funin jogola de ale nyana be bo aka kuma de ka ko ya fo tugo da konko ni binye tambe mugo min bolo kononto aka be fila awkula aka sage ka tanna faraka parce que aye tiren ka dina yelema ka fale ka fendo akono min ta kono adiminana ako yahuda dore ka boso yahuda de bilala ko aka nyana ma ya boso yahuda nye boso li ta kunkolo de la anyana ma ya bake ka boso abake kafo kana zalika fil kitabi mastura kana zalika fil kitabi mastura aka jikru keraninde fo yahuda shera dishi roma yahuda kafiri de do nana ka kafiriya tora mimbaka ahinana ala aye muruke aka binye yoro ka sogo ye pura kasa aya faga nin jogo de la o kera mogo la nin sunna kama Sheikh Muhammad ibn Wahhab genna dugu sabare nin kitabu tiki uya ge dugu jamana fula de ya ge dugu o tate ka ge ka bo misira dugu a genna ka bo dugu fula de la sabatela sabanna de la ni Muhammad ibn Suudu ya deme Sheikh Muhammad ibn Wahhab nin tawhid kama uya ge dugu fula de dugu sabanna de aye deme baga sore alakan sabati de faman radiya dinan nasara ko ni mugo jenani nasara dinai ko afana dina de ye kafiri de parce que ewa dina wore ani islamiya iyo ke kelenye ni mugo fana dina wore ni islamiya ke kelenye ye alaka kuma galontiga ya wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa bihaja yakunu kafira wala ni mugo fana ya alaka kuma galontiga ye be ke kafiri wa bihaja kun nin koso na'rifu al-qatr al-azim akombe danje bado alladhi asaba al-muslimina al-yawma danje min ni qataru min islamu surbi bi ikhtilatihim man nasara imai ni islamu ni nasara nyagambira wan nasara yad'una ila dinihim sabaha wa masaa nasara fule uluba ke kawlili ke katu kan galom nu kadina ma sogomani wulafe wal muslimuna la yataharrakuna islamu take ku yere la magayre bal ba'd al-muslimina الذين ما عرفوا الإسلام حقيقة يلينون لهؤلاء أقوى بلا أقوى سلامه يرد دوبه سلامه منهم سلام يا حقيقة دو ولو بين نغيا دك يهودا النصارى يرد وبين نغيا وبولو يرد ودو لو تدهنوا فيدهنون وكرا على كآية على كتشيد موبافة إيكا كمسألة هاي وفناكا مسألة هنوفي
وهاجا من المهنة التي أصابت المسلمين بن كثير بن سمين كون ني فتنه أكون ني لا جربيه ني فتنه من سلام وسرون وهاجا من المهنة التي أصابت المسلمين الآن أكون ني فتنه مسبني لا جربيه نا يسلام وسرون سيسade وآل بهم إلى هاجا جل كو يلي من كتا سلامو ما كسلامو لا سنين دوغ يمان الذي ساروا إليه الآن سلامو لبنا كتا دوغ يمان من سيسا يهود النصارى نيغامبي نيغونيا دي كيرا سبابوي نين كيرا مهنا بني لا جربي بادي فو الله بنا كسلامو لا سي دوغ يماما وبي دوغ يماما من نكونو سيسا سلامو تي دوغ يمالا سلام ين نوغ يمينكي كو بي كافريان اسلاميا كفر نيغونكا كمشركان التوحيد فر نيغونكا كمنافقان مؤمنيا فر نيغونكا كسنن بيديا فر نيغونكا سلامو تي فوي دوغ يمالي دوغ كولو كنوتي awani silamo man nunun de bonyo na ko faran fansha ka kelen kele joyi dama lafiya te koy lafiya te doya mate buka alaka tangala kan kishi subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. المسائل فيه مسائل، فيه أكبر المسائل وأهمها وهي تفسير التوحيد وتفسير الشهادة وبينها بأمور واضحة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا لغمسا سوي هجريا باكلاني كمناني أني بيناني أني ناني شهر الزول قادة نيني هجريا سانكالو تاني كلنا بسوني ودورنا